funa jamana ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Mali jamana premier ministre fo ka taa se Burkina Faso ani Niger olu kun bɛ yen nɔ AES jamana tɔgɔ la ka fara Senegali jamana kan ani farafina jamana wɛrɛ. Kumaw bɛɛ lajɛlen bolila ko yaasa farafina ka fɛnkɔrɔw ka segin an ma, ko ka musée sigi ni o ye fɛnkɔrɔ soba ye, fɛnkɔrɔ mun ni a bɛ farafina bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛtigiya ko fɔ farafina bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ani ko fo ka taa se ka to ka ɲɔgɔn ye baw la sigi sen kan diɲɛ kurukara kɔnɔ, ɲɔgɔn ye mun n'o b'a to laɲiniw ka kɛ. Nanzaraw nana an ka fɛn kɔmu ta n'a dɔw b'u bolo halisa ka se ka o fɛnkɔrɔ segin an ma, ani fo ka taa se k'a ɲini farafin den bɛɛ lajɛlen fɛ minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, bɛɛ k'i nin don nin kɛlɛ na k'a fɔ nanzaraw ye gɛlɛya mun lase anw ma, u ka se ka a gɛlɛyaw a kiri ka tigɛ ani mun ka kan ko réparation ka se ka o k'an ye. Musaka kan ka di minnu na baw ko a gɛlɛyaw kɛra sababu ye ka tiɲɛni don an kun. Sarali minnu kan ka kɛ musakako bunakun kan o saraliw ka kɛ, ani fo ka taa se fɛn minnu kan ka segin ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka farafina ka yɛrɛtigiya ka segin o ma. O de kɛra AES jamanaw ka fara Senegali jamana ni farafina jamana tɔw olu ka jalajɛba o kɛnɛ kan. Kiriko bunakun kan halisa Mali ni Algérie jamana ka kow ni an ye damakasi sɛbɛn don ka yɛrɛ k'a fɔ ko Algérie jamana ye an ka sanfɛ drone ka a lajigi, ka sɔrɔ ko drone tun bɛ ka kulu marifatigi dɔw faralen ɲɔgɔn kan ka o de viser. Algérie jamana kɛlen ko o wale in kɛ n'an ka jamana ɲɛmaaw ye a kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'a bɔgɔra dɔn k'a fɔ diɲɛ kiirisobaw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ kiiri mun bɛ yen nɔ ni o ye Cour internationale de justice ye CIJ. An ka jamana ɲɛmaaw kun kɛn bɛ ka damakasi sɛbɛn min don kiiriso in ka sariyaw kɔnɔ, Algérie jamana de kan ka sɔn k'a fɔ kiiri ka kɛ, nka kiiriso in ɲɛmaaw u ye cikan bɔ ka kɛ ni septembre kalo tile 19 ye k'a ci an ka jamana ɲɛmaaw ma ko Algérie jamana y'i ban k'a fɔ kiiri ka tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ. O ma sɔn kiiriso in ka se k'a ka baaraw kɛ ka kɛ ni kiiriso in ka sariya ye. Algérie jamana ye banni mun kɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ kiiriso in tɛ se ka kiiri tigɛ. Kiiriso in ka damakasi sɛbɛn mun donna an ka jamana yɔrɔ ko o bɛ bila ka bin. Nin b'a sɛbɛntiya halisa k'a fɔ Algérie jamana tɛgɛ ɲɛsin u ma cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u bɛ ka bamanciya ni juguya kɛwale tigilamaw dɛmɛ, ko o de bɛ dalu jɔ u la coyi. Munna aw b'a dɔn k'a fɔ aw jo b'a la, munna aw tɛ taa jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ? Ko halisa an ka jamana ɲɛmaaw ye kuma mun fɔ, an ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ Algérie yɛrɛ de ye bamanciya kɛwale tigilamaw kɔkɔrɔmadonbaga ye, wa ale de bɛ bamanciya ni juguya kɛwale tigilamaw ninnu ka u bisimila a ka jamana kɔnɔna la, ani fɛnɛ anw mana fɔ k'an b'u kɛlɛ a bɛ tila k'a fɔ k'a b'i kanga anw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin dalilu bɛɛ lajɛlen bɛ a yira tuguni k'a fɔ Algérie jamana ye bamanciya kɛwale tigilamaw kɔkɔrɔmadon jamana ye. O de la an ka jamana ɲɛmaaw ka cikan kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Algérie jamana y'i ban ka kiiri lamɛn ka t'i jɔ kiiri ɲɛkɔrɔ. O b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Algérie ye junte de ye yɔrɔ mun na n'u bɛ ka u sago kɛ, wa fɛn mun ye u ka jamana kɔnɔ u bɛ maa ŋaniya juguw k'u dɛmɛ k'u kɔkɔrɔmadon, wa bɛn juguw de don. Halisa ko an ka jamana ɲɛmaaw bɛ an tɛgɛ sin Algérie ma k'a fɔ an ka jamana ka bamanciya kɛlɛli la juguba mun bɛ an kɛrɛfɛ o de ye Algérie jamana ye. Kun jumɛn de la u taara u ban k'u tɛ taa kiiriso in na kiiri ka se ka tigɛ? O b'a sɛbɛntiya k'a fɔ u bɛ bamanciya kɛwale tigilamaw kɔkɔrɔmadon de, wa u nɔ bɛ bɛn ani basigi cɛnni na cɛɲɛka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. O bɛ o sɛbɛntiya an ka jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna to sen na halisa ka se ka Algérie jamana in ka a kɛlɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na kiiri siraw fɛ. Bawo u ye damatɛmɛ wale mun kɛ ko a man ka to ten tɔ, kiiri kan ka kɛ fo ka se a dan na. An bɛ taa Gawukaw bara keba, an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔw kɛ yaasa ka se ka citerne camanba ka olu lakana ka don Gawo kɔnɔ. Citerne minnu n'a kun bɛ ka bɔ Nigériya fan fɛ
erla k'a fɔ gawo ni labezanga o siraba kɔnɔ cɛfini taba minnu ni olu bɛ commandement première région militaire kɔnɔna la u ka wulikajɔw de kɛra sabu ye gawo kɔnɔ ka se ka citerne camanba ani balo caman ka olu escorter k'u tɔbɔtɔ fo ka taa se gawukaw bara erla k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw bɛ wulikajɔ mun na ka se ka maliden n'a bololafɛnw lakanda ni ye o baaraba dɔ ye labezanga ni gawo cɛmancɛ la erla k'a fɔ citerne hakɛ mun ni a donna ko a tun bɛ taa se fo citerne 60 ɲɔngo ma fo ka taa se balo mɔbiliw camanba ko in kɛra ka sanga ni sɛpitɛmburu kalo tile 24 de ye an ka cɛfini tabaw duguma siraw ka fara sanfɛ siraw kan bɛɛ lajɛlen de i bolo ɲɔgɔn ma ka se ka escort ba in kɛ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ jigisigi ka di an ka taama sira kɛbaw ma an ka carburant donibagaw ma ka yɛrɛ la k'a fɔ wolomasiri tabaw bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ su ni tile yaasa ka se ka u lakana ni waati na yɛrɛ la k'a fɔ ko citerne 60 ɲɔngo o bɛɛ lajɛlen donna gawo marabolo kɔnɔna la wa a commandement tun bɛ maa mun bolo ka se ka citerne ninnu lakana o de ye zone ɲɛmaa colonel Ibrahima Samassa n'a ka cɛbalenw ko u bɛɛ lajɛlen kun galabu fonini ani u cɛ sirilen bawo u ye kalikan di jamanakɔnɔdenw ma k'a fɔ bɛ jamanakɔnɔdenw n'u bololafɛnw lakana ko nin ye o baaraba dɔ ye ni waati in na yɛrɛ la k'a fɔ taji o kɔni donna gawo marabolo kɔnɔ wa k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛna na wa ko nin bɛ o kuma ban pewu ŋununukan mun tun bɛ ka bɔ dɔw da ani jamana jugubu k'a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛna marabolo kɔnɔnaw la gawukaw ta nin ye o ko bannen pewu wa ko fintigilakaw bɛ baara la an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka se ka maliden ani a bololafɛn lakana keba an bɛ to tajiko bunakun kan halisa ŋununukan minnu bɛ ka bɔ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ tajiko bunakun kan ni o ye onapu ye taji feerelaw ka jɛkulu ɲɛmaa modibo gorojal ale bɔra ka dantigɛli dɔ kɛ ORTM jabaraniso sanfɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya tɛ bamako fan si kɔnɔna la ko an bɛ waati min na ko bi ko ŋununukan minnu bɛ ka bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛ yen k'o kɔrɔfɔ ko ka a nkalontigiya ni ka yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaso ye sɔngɔ mun bila sen kan sɔngɔ officiel an bɛ don min na ko bi o de ye 725 ye kɛmɛ ni 40 ani dɔrɔmɛ 5 o ye gasoil ye ani fo ka taa se carburant essence 775 ko sɔngɔ bɛɛ lajɛlen o de ye foyi ma fara a kan ni o ye sɔngɔ officiel ye ni maa fɛn fɛn yera ko bɛ ka dɔ fara tajiko kan ko o ye juguyakanw walima o ye sira wɛrɛ ye ka se ka gɛlɛya lase jamana kɔnɔ ko nɔ tɛ an bɛ don min na ko bi ka jigisigi di bɛɛ ma k'a fɔ tajiko gɛlɛya tɛ onapu fan fɛ wa foyi ma fara sɔngɔ kan moribo gorojal onapu PDG a ka kɔrɔfɔw la sɔngɔ bɛ cogo min na gasoil ye 725 ye fɛn mun ye carburant essence o ye 775 ye foyi ma bɔ prix la ko fo ka taa se jamana ɲɛmaaw ka cikan officiel ma maa si de man ka ye k'a fɔ ko e bɛ taji feere ni sɔngɔ in o sanfɛ an bɛ don min na ko bi ko lakɔlɔsiliw bɛ ka kɛ sɔngɔko lakɔlɔsili sobaw ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔngɔ in labato cogo min na wa ko jamana ɲɛmaaw u bɛ wulikajɔw la marabolo fan caman kɔnɔna la bi fɛlɛn dabaliw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka an ka taji donnaw citernenw ka u escorter wa ko duguma siraw sanfɛ siraw faralen olu kan ka se ka surveillance kɛ mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa taji bɛ se ka don marabolo kɔnɔnaw la malidenw u ka se ka taji sɔrɔ ka t'u ka ci ni munumunu bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ don min na ko bi foyi ma fara sɔngɔ kan wa ko tajiko gɛlɛya tɛ yen moribo gorojal ale ka kɔrɔfɔw la keba an bɛ segin ka taa Nations Unies kɔnɔna la u ka jalajɛba ta ko 80nan in kɛnɛ belebeleba don an ka jamana premier ministre n y'a fɔ cogo min na ni ale kan ka jamana tɔgɔla kuma fo ka taa se AES tɔgɔla kumaw ma ja AES jamana premier ministre bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛnɛba in ka yɛrɛ la k'a fɔ jalajɛba kɛra AES jamana premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ ko yaasa an ka laɲiniw minnu b'a bɛɛ lajɛlen ye kelen bawo ko jamana saba in kɛra dusukun kelen farikolo kelen kɔnɔna la bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an ka kilinaw bɛɛ ye kelen o de la ko u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ premier ministre saba in Mali Burkina Faso ani Niger premier ministre ko yaasa ka se ka Sahel ka laɲiniw
AES ka laɲiniw k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan laɲini mun n'a dɔ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu bolo ɲɔgɔnma ɲɛtaa sira bɛɛ lajɛlen fɛ an ka se ka baaraw kɛ ani kuma minnu bɛna taa fɔ jamana saba premier ministre fɛ ko hakilinaw farala ɲɔgɔn kan maa si ma a ta fɔ si ta kɔfɛ bɛɛ y'i sigire premier ministre saba in k'a fɔ ɲɔgɔn ye an bɛna taa nin fɔ an bɛna taa nin fɔ bawo ko AES hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa sira kelen fɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ɛrɛla k'a fɔ ko an ka jamana saba situation minnu bɛ yen ni o ye jamana lahalaw ye ani baaraba min bɛ ka kɛ u fɛ AES mago bɛ fɛn minnu na ani an ka jamana population olu ka laɲiniba ye mun ye k'u y'o de bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ malidenw bɛ lafiya cogo di burkina faso ka denw ni niger denw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di ani fo ka taa se yɛrɛma hɔrɔnya latika mun n'an bɛ k'a ɲini yɛrɛtigiya ka an segin an danbew kɔnɔ ani fo ka taa se fɔlɔ gɛrɛntɛ kɔrɔ mun tun bɛ ta ka da an kan k'a fɔ ko setigi jamanaw k'u ka se boli an kan ko kuma bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ k'o kuma t'a la bilen anw yɛrɛ ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen na anw ka hakɛ de bɛ bila a bɛɛ lajɛlen sanfɛ Nations Unies kɔnɔ jamana saba ɲɛmaa ninnu premier ministre bɛɛ lajɛlen bɛna kuma AES ka ɲɛta AES bɛ se ka bɔ gɛlɛya la cogo min na ani fo ka taa se AES ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ yɛrɛ ko kumaw bɛna boli o de kan premier ministre saba minnu olu bɛ kɛnɛ kan an bɛ to Nations Unies kɔnɔna la halisa kiba Mali ni Irisi jamana ye u ka boloɲɔgɔnma ka kɔrɔ giriya bawo Irisi jamana ko u ka kɔrɔfɔw la Nations Unies tribune sanfɛ Irisi jamana lasigiden mun bɛ yen nɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ani fo ka taa se AES bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a b'a ɲini Nations Unies fɛ yanni u ka gɛrɛntɛ ta k'a da AES jamanaw kan u ka fɛlɛ de kɛ ka AES jamanaw dɛmɛ u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ baara minnu n'a bɛ ka kɛ an fɛ bamanciya wale kɛlɛli la ka se k'o kɔkɔrɔma don o siratigɛ de la an ka jamana délégation fo ka taa se AES délégation ani Irisi jamanaw olu ye ɲɔgɔnba kɛ ɲɔgɔn mun n'a kɛra septembre kalo tile 24 ɲɔgɔn kɔnɔna la Irisikaw ka kɔkancɛw minisiri Sergei Lavrov ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Irisi labɛn bɛ boloɲɔgɔnma mun n'a bɛ ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka a kɔkɔrɔma don hakaja lakana ko sira fɛ ko an bɛ ka baaraba minnu kɛ bɛɛ ye k'a fɔ a bɛ ka nafaba bɔ wa jaabi ɲumanw bɛ ka bɔ AES ni Irisi jamana ka boloɲɔgɔnma na kanako sira fɛ wa ko ka tɛmɛ lakanako kan baaraw bɛna kɛ sira wɛrɛw kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ ɲɛtaa kuntalajan ko jalajɛba mun kun kɛra Moscou bara o jalajɛba avril kalo la ko a jaabiw bɛ ka bɔ o de la halisa k'a ka kan AES ni Irisi jamana ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sira caman bolo fintigilaka ko sira fɛ o bɔlen a la ko sɔrɔ bosoda sirabaw an ka se ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɛta kelen fɛ dugujukɔrɔ nafolo kow ani fo ka taa se sira caman wɛrɛ an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a nisɔndiyara bawo ko AES ani Irisi ka jɛɲɔgɔnya défense lakanako ko bɛɛ lajɛlen ye o jaabiw ye wa ko ka jigisigi bɛɛ ma baaraw bɛ ka kɛ sira wɛrɛ kɔnɔ jagoko n'a ɲɔngo sɔrɔ bosoda siraw ani fo ka taa se sira caman ka se ka jamana fila in k'an ka jɛɲɔgɔnw kɔrɔ giliya halisa kiba an bɛna an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Bamako jɛkulu mun sigira ko ka se ka catastrophe ni o ye gɛlɛya mun ni a bɛ maaw sɔrɔ comité interministériel olu y'u ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye kɛ ka sanga ni alamisa septembre kalo tile 25 ye jɛkulu yɛrɛ k'a fɔ ko san ka cɛnni da kɔlɔlɔw ko fɛlɛw bɛɛ lajɛlen talen a kama nka fɛlɛ ninnu kɔfɛ la k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ jateminɛlu la jɛkulu in ye baarabaw de kɛ u ka kalo kalo bɛ ɲɔgɔnyeba mun kɛ ka se ka kuma kalo kɔnɔ u ye baara mun kɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin kalo tɛmɛnen nin dɔgɔkun kɔnɔna ninnu na ko san ka cɛnni da hakɛ minnu n'a tun bɛ kɛ kɔrɔlen ko dɔ bɔra o la k'o kɛra fɛlɛw de talabaw bilankɔrɔ bilala sen kan yaasa ka se ka jitɛmɛsiraw ka olu labɔ ani ka maaw wele ka maaw sensibiliser bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an ka dingɛnw ka olu labɔ cogo min na ɲaman kana bɔ dingɛn kɔnɔ a n'a ɲɔngo ani fo ka taa se ko fɛlɛ minnu tara so minnu kun bɛ jitɛmɛsiraw la ka so caman ci ko o de y'a to dɔ bɛ ka bɔ gɛlɛyaw la nka halisa jɛkulu in bɛ baaraw la ko nin dɔgɔkun kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko san ka cɛnni da dɔgɔyara nka fila o kɛra Kulukoro marabolo kɔnɔ Gawokaw bara dɔ fɛnɛ kɛra yen Kulukoro fɛnɛ sanpɛrɛ ka cɛnni da dɔ fɛnɛ kɛra yen ko ani fo ka taa se o kɔnɔna la ko maa kelen o bɔnna a nin na nin waati in na o de la wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka ni jɛkulu in ka baaraw ka kologiriya ka dɔ fara kan cɛnni da minnu bɛ kɛ catastrophe ani san ka cɛnni daw
ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ. An ka jamana ni Banque mondiale an bɛ k'an bolo ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka duguba kɔnɔnaw la ka jɛya ni bɛsɛya baaraw kɛ. O siratigɛ la an ka jamana ministre muso min ka caw ɲɛsin bɛ sigida lakanali koɲɛw ma Madame Doumbia Mariam Tangara ale ni Banque mondiale maa dɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ ko programme dɔ b'u bolo n'a bɛ wele ko PRISM. O ye ka se ka na an ka duguba kɔnɔnaw la yaasa ka lajɛli kɛ dugubaw bɛ se ka sanuya cogo min na ha ka ja marabolo kɔnɔnaw ko ville secondaire n'o bɛ tali kɛ région kɔnɔnaw la ko baarabaw de bɛna kɛ u bolo yaasa ka se ka o duguba kɔnɔnaw ka jɛya minɛnw k'u bila yen nɔ sanuya ni bɛsɛya wale o bɛ se ka kɛ caniveau bɛ se ka bɔ cogo min na ka ji di tɛmɛsira di jinɔgɔw ma u ka se ka tɛmɛ yaasa duguba kɔnɔnaw banaw ka dɔgɔya duguw ka sanuya ani ka duguba kɔnɔnaw ka u cɛɲa ko baara de bɛna kɛ an ka jamana ani diɲɛ waribonba Banque mondiale ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la. Nations Unies kɔnɔna la keba an ka jamana premier ministre ale ye baara dɔ nun don bi n'o bɛ tali kɛ malidenw dɔ sigilen bɛ Amérique jamana kɔnɔ ale ye baaraba dɔ kɛ sɛnɛko bunakun kan ha ka ja nakɔ sɛnɛnaw bɛ se k'u ka nakɔfɛnw feere cogo min na ko k'o baaraw kɛ. Maliden mun bɛ yen nɔ ni ale ye Musa Seydou Konate ale ye baara kɛ ka plateforme k'a bila sen kan ko ligne fɛ an ka jardin sɛnɛna minnu bɛ yan nɔ olu ka yiridenw bɛ se ka taa cogo min na Amérique jamana kɔnɔna la ani maa minnu bɛ yen nɔ ni u mago bɛ yiridenw na ka se ka u kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na ko nin bɔlɔlɔsira in bɛna kɛ o kɛnɛ belebeleba ye o yɔrɔ ye ka se ka an ka jardin sɛnɛnaw u bɛ jardin sɛnɛ minnu kɛ an ka nakɔlafɛnw u ka se ka a tɔnɔ bɔ cogo min na. Maliden mun ye nin plateforme kofɔlen k'a bila sen kan ko a bɛna kɛ bɔlɔlɔsira fɛ ka se ka an ka jamana kɔnɔdenw u ka nafa sɔrɔ cogo min na jardin sɛnɛnaw ani fo ka taa se nakɔ sɛnɛnaw la. Kɛnɛ in a ɲɛmaaya tun bɛ jamana premier ministre bolo n'a y'a ka nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ nin n'a ɲɔngɔ walew de bɛ kɛ sababu ye kɛnyɛrɛye bunakun kan yaasa ka se ka jamana yiriwa k'a to nakɔ sɛnɛnaw ani fo ka taa se musolakaw sifinnakaw maa minnu bɛ sɛnɛko bunakun kan bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ u ka cikɛfɛnw na. Premier ministre a ye nin baara in fo kosɛbɛ ani maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye maliden sigilen kɔ kan ka u galabu foni k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na ni hakilina ɲumanw ye minnu bɛ na ni jamana ɲɛtaa ye u ka hakilina bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko u bɛ jigi sigi ma k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ u kɔkɔrɔma don yaasa u ka se k'u ka projetw kɛ jamana kɔnɔ. Keba an tɛ fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ n'an ka taa marabolo kɔnɔna kibaruyaw la. Moptikaw bara Mopti douane maaw y'a yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ baaraw kɛ baara mun n'a kɛra sababu ye ka se ka taji citerne 5 ɲɔngo septembre kalo tile 5 k'o ladon Moptikaw bara. A yirala k'a fɔ ko citerne 6 o de kun don taji o ye 5 ye fo ka taa se gasoil o ye 1 ye. A yirala k'a fɔ ko nin baara in kɛra septembre kalo tile 5 ko o citerne ninnu dɔ taara Koro Bajangara nin ye a tile 20 ye ko kabi o waati taji ma don Moptikaw bara. O de la ko Moptikaw u jɔrɔn bɛ taji feerelaw ko o de la u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa taji doni wɛrɛ ka se ka don ka se ka Moptikaw ka taji di u ma. U ka douane ɲɛmaa mun bɛ Moptikaw bara ale yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ nka jɔrɔnako ye mun ye ko kabi tile 20 taji o ma don nin 6 in doni kɔfɛ taji kun ma don fɔlɔ. O de la ko fɛlɛ nin bɛ dabali bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ yaasa taji ka don Moptikaw bara u ka se k'u ka ciw kɛ. Kayikaw bara finitigilakaw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ u ka opération bɛ n'u b'a wele ko kokajɛ o kɔnɔna la mun kɛra sababu ye n'u taara u tɛgɛ da zonba kulo dɔw kan ani maa minnu fana bɛ ni olu tun bɛ ɲɛnɛmafɛn donni ni a ɲɔngo kɛ. A yirala k'a fɔ k'u ka baara kɛra sababu ye k'a daminɛ septembre kalo tile 23 ka dugu jɛ a tile 24 na baara mun yɛrɛ n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya bɛ u ka polisiya ɲɛmaaba bolo contrôleur principal Tapa Uri Jalo ale n'a ka cɛbalenw ka wulikajɔ de kɔnɔna la k'u ye siganama zonba ni maa ninnu ka tɛgɛ da u kan maa minnu fana ko n'u tun bɛ ɲɛnɛmafɛn feerew kɛ. O de la a yirala k'a fɔ ko damakasi sɛbɛn de bɔra maaw yɔrɔ maaw y'u damakasi u bɛ taa maa minnu ka bololafɛnw minɛ u la.
o de la larawuli kɛra ka ye politilakaw fɛ ka se ka taa u tɛgɛ da siganama ninnu ka maa fila yɛrɛla k'a fɔ ko ɲɛnɛmafɛn mun bɛ yen nɔ n'a wele ko kanabisi ko u ye o caman sɔrɔ u bolo fo ka taa se tramadɔli plakɛti 400 ɲɔgɔn u ye o bɛɛ minɛ ni maa ninnu bolo ko maa ninnu ka baara tun bɛ kɛ kayi bɛnkunda n'a laminiw na ani fo ka taa se u bɛ taa don maaw ka du kɔnɔ ka maaw bololafɛnw ka u cɛ ka taa n'u ye sifinaka maa fila kelen ye san 20 kelen ye san 29 dɔrɔn o de la fintigilakaw ye u lasɔgɔ nin waati in na k'u bɛna bila ka taa kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka a kiri tigɛ ka a bugunatigɛ o ni ɲangini min ka kan ka se ka o daw kan tɔnbɔkutukaw bara musojɛkulu dɔ farala ɲɔgɔn kan musojɛkulu muso 80 ɲɔgɔn hakɛ ni u bɛ dire cercle kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ na jardin sɛnɛ baara mun kɛ tari kelen ɲɔgɔn bɛ u bolo jardin sɛnɛ ko a bɛ ka kɛ sababu ye u bɛ tomati ani fo ka taa se gɔyɔ ni nakɔlafɛn caman k'o sɛnɛ ko nakɔlafɛn ninnu bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ lemurukumuni ani jiriden fɛnɛ k'o fara kan o bɛ ka kɛ sababu ye ko muso ninnu u bɛ u ka dukɔnɔ musaka fitininw sɔrɔ nka ko an bɛ don min na ko bi ko gɛlɛya dɔɔni bɛ u ka baaraw kɔnɔ o de la k'u bɛ laɲini kɛ marabolo ɲɛmaaw fɛ dɛmɛ ka se ka don u ma ka se k'u ka nakɔ sɛnɛ baaraw ka a yiriwa direkaw bara jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ dugu lasaniyali kɔɲɔw kunna n'u bɛ wele ko GIE Benga Jinde olu ye baara dɔ kɛ o ni dire commune urbaine mairie ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la yaasa ka se ka ɲɛmaw cɛ ka bɔ dugudenw da la o y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka quartier minnu bɛ yen nɔ ni o ye Amdala ye k'u ye baaraba kɛ ka ɲɛmaw cɛ ɲɛma minnu cɛli k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka jɛya ani bɛsɛya walew ko o sɛbɛntiya ni ka kɛ sababu ye ka sigida lakana kɛnɛya ka se ka sabati sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛbamte fan fɛ ka taa an ka diɲɛ tɔ kibaruyaw kɔnɔna la. Niger jamana bena nucléaire ni o ye courant nucléaire sira belebeleba k'o sigi ani irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de laseli kɛra Nigerkaw ka dugujukɔrɔko minisiri Usman Abarchi fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Niger jamana ni irisi u bolona ɲɔgɔn ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nucléaire megawati 2000 ɲɔgɔnko k'o bɛna o baaraw de kɛ baara mun n'a bɛna kɛ ka se ka Niger ni irisi ka baaraw ka a yiriwa uranium ni ye dugujukɔrɔ nafoloba ye n'a bɛ farafinna tilebiyanfan gu kan ko ka sanga ni o dugujukɔrɔ nafolo in baaraw ye irisikaw ka dugujukɔrɔ nafolo cakɛda bɛ ni o ye Rosatom ye k'u bɛna o baaraw de kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka nin kuran yɔrɔ in ka a sigi Nigerkaw bara Burkina Faso jamana premier ministre ni o bɛ tali kɛ n ka fɔ ka kɔkancaw ministre karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale ye welekan gɛlɛn bɔ k'a da Nations Unies tribune sanfɛ a ka kɔrɔfɔw la ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko setan jamanaw Nations Unies kan ka janto olu de la bawo k'i b'a ye k'a fɔ Nations Unies n'u bɛn'u ka décision ta u b'a ta ni u setigi jamanaw de ye setan jamanaw ka hakilina yɛrɛ tɛ ta yɛrɛ ko o bɛ tali kɛ injustice de la ko bɛɛ ka hakilinaw kan ka ta yaasa ka se ka Nations Unies kɔnɔ sariya ni yamaruya min bɛ ta diɲɛ tɔgɔ la ka se ka diɲɛma bɛɛ lajɛlen don o kɔnɔ AES jamana ni CEDEAO ko kumaɲɔgɔn bɛ ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ AES jamanaw ka jɛkulu ni o ni CEDEAO ni fɔɲɔgɔnko bɛ ani ɲɔgɔn cɛ bi CEDEAO jamana ɲɛma Jules Mada Bio ale yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔ dɔw kɛ ko yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ AES jamanaw ani CEDEAO jamanaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɔ in y'a da ɲɛnamaya k'a to Nations Unies ka tako 80 kɔnɔna la kɛnɛ mun kan n'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna wulikajɔw boloda ka se AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ko yaasa kumaɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ CEDEAO ani AES ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko farafinna jamanaw kɔnɔ an ye k'a fɔ ni an fanga farala ɲɔgɔn kan jamana ninnu bɛɛ lajɛlen mako bɛ ɲɔgɔn na ko ale mun n'a bɛ ɲɛmaya la bi a tɛna saliya a bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ kɔsada in na ale ye taama kɛ ka se Burkina Faso jamana kɔnɔ k'o bɛ tali kɛ hakilina ɲuman ni ŋaniya ɲuman b'a la ka se ka
AES ni CEDEAO k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. Kenya jamana ɲɛma William Ruto ale ka kɔrɔfɔw la Nations Unies tribune sanfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Nations Unies ka ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye setan jamanaw ye k'u kɛn bɛ ka olu kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. O la a yɛrɛ k'a fɔ ko farafina jamanaw ka kumakan tɛ ta ba la ko ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ farafina jamanaw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jango farafina tilebiyanfan yɔrɔw farafina jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diɲɛ nafolo jugubali la bawo an ka dugujukɔrɔ nafolo fanga bon kosɛbɛ nka ale Nations Unies dun ka hakilinaw kɔnɔna la o bɛ anw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ko maa tɛ se ka jɛn ni a ye k'a fɔ an bɛ diɲɛ lahala min kɔnɔ bi jamana ka kɛ bolo kɔfɛ jamana ye wa jamana ninnu kiriko bunakun kan an b'a ye k'a fɔ dadigi bɛ kɛ farafina jamanaw de kan ko a man ka bɛn diɲɛ bɛ hakɛ min na bi William Ruto ka fɔ la k'a ka kan bɛɛ ka se ka don ba la bɛɛ ka lakana ani fo ka taa se bɛɛ ka ɲɛta ka se ka sabati Nations Unies kana kɛ setigiw ka jamana ye ka setanw ka olu nɔ bɔ a la ka sɔrɔ jɛkulu in bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la. Israeli jamana kɔnɔna la jamana premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko nanzaralaw bɛ ka hakilina mun ta k'a fɔ ko olu bɛ Palestine jamana lakodɔn ko Israel tɛna jɛn ni o ye k'a bɛ n'a fɔ de ye Palestine jamana ye ka o ta k'o bila Jerusalem kɛrɛfɛ kilomɛtiri 1 ko o ye menace ba de ye o bɛ gɛlɛyaba de lase Jerusalemkaw ma k'a misali bɛ n'a fɔ n'i ye bamaciya kɛwale tigilamɔgɔw ka jɛkuluba Al-Qaida ko ka o sigi Ameriki faaba New York kɔnɔ ko o bɛna fɔ o misaliya de Benjamin Netanyahu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Israel tɛna jɛn n'a ye cogo si la k'a fɔ Palestine ka lakodɔn n'a fɔ jamana ye k'a sɔrɔ nin waati in na nanzarala jamanaw fanba bɛɛ lajɛlen ye Palestine jamana ka a lakodɔn wa ko fɛn mun ye Israel jamana premier ministre Benjamin Netanyahu ko olu bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ olu tɛ sɔn Palestine ka se ka kɛ jamana ye ka Israel jamana premier ministre k'a to kɔrɔfɔw la nanzarala jamana camanw jaw la bɛɛ ye k'a fɔ Nations Unies tribune sanfɛ olu y'u ka koso ni kasaw kuru ka bɔ salle kɔnɔna la. Faransi jamana kuntigi kɔrɔ Nicolas Sarkozy ɲangini bina a kan k'a fɔ k'a bɛ san 5 kaso kɛ bawo ko a nɔ yera wulikajɔw la mun kɛra Libi jamana kɔnɔ san 2007 a ka jamana kuntigiya nafolo ko a yɛrɛmankutu baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra Libi jamana ɲɛma Mahamar Karafi de bolo ko o dun o kɔnnen don nka yɛrɛla k'a fɔ k'u jalaki wɛrɛ kun binnen don a kan k'a ka yuruguyurugu dɔ kɛ Libi jamana kɔnɔ ko kiiritigilama yɛrɛ k'a fɔ ko a jabajɛlen o ko la nka fɛn min ye k'a fɔ ko Libi de ye nafolo di a ma k'a ka yɛrɛmankutu baara o jalaki binna a kan ko jamana kuntigi kɔrɔ in a bɛ san 5 kaso kɛ ko nin tun bɛ kɛ a siɲɛ gale ye jamana kuntigi kɔrɔ ka se ka kiri Faransi jamana kɔnɔna la ni ka jalaki bin a kan o fɔlɔ o de kɛra jamana kuntigi ye n'o ye Nicolas Sarkozy ye. Irisi jamana ni Iran jamana k'u bɛ n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko yaasa ka se ka dugu jukɔrɔ mugu mun bɛ yen ni o ye nucléaire ye ka se ka a santarali 4 ɲɔgɔn k'o sigi yɛrɛla k'a fɔ ko jalajɛ kɛra Irisi ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ bolonɔ bilara sɛbɛnna k'a fɔ k'u bɛna dugu jukɔrɔ mugu jugu in ni o ye nucléaire ye ni a dagosi ka bon kosɛbɛ ko ka a santarali 4 ɲɔgɔn k'o dilan Iran jamana kɔnɔ wa yɛrɛla k'a fɔ a musaka bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari 25 hakɛ de la nin dugu jukɔrɔ nafolo ye. Farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan nanzaralaw ka jamanaw jɛkulu min bɛ yen n'o farikolo ɲɛnajɛ ko kundan ni o ye UEFA ye ko UEFA kan ka kalafili kɛ Israel ka ko bunakun kan ni Israel bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ko kɛnɛ kan an bɛ waati min na ko bi walima ni u bɛ Israel nin bɔ a la ka sanga ni dɔgɔkun nata in ye ko UEFA jamanaw minnu bɛ u ka ɲɛmaayaso kɔnɔ ko comité exécutif olu kan ka ɲɔgɔnyeba kɛ ɲɔgɔnye min kɔnɔ n'u bɛna kuma Israel jamana kan arala k'a fɔ ko jamana 20 de bɛ ni ɲɛmaayaso in kɔnɔ UEFA kɔnɔ a jamana 20 bɛɛ lajɛlen u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Israel ye mugujugu ci mun ko k'a kɛ Gazakaw bara ko olu bɛ o wale in kɔn kunnafonila mun bɛ yen nɔ ni o ye Associated Press ye Américains ka kunnafoni sira olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana 20 bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ Israel kan ka bɔ senan dolanci kulonkɛ bɛɛ lajɛlen na Israel kun kan ka na Coupe du Monde éliminatoire baara minnu ta ni u ye nin bolonɔ bila sɛbɛn na
ko a b'a to Israel bɛ bɔ nin bɛɛ lajɛlen na Israel tɛ se ka nin si de kɛ ko ka sanga ni Israel ka mugujugu ci minnu bɛ k'a kɛ ani kɛlɛ minnu bɛ ka kɛ Gaza kɔnɔ ko i ye fanya b'a la k'a fɔ u bɛ na Israel nin bɔ senandolanci kulonkɛ bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kurukara kɔnɔ an bɛ waati min na ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sangana ka lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen don an na an b'aw fo ka koɲuman dɔn k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to janni na kunnafoli tɛ kɛ aw negela ye jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ a kan bɛn. Complexe scolaire Mamadou Kamara ni so kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye funfalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban.